A jouer o sika o dagalen don, o ye haramu de, o tɛ bɛn. Marasi o damu yo o babi ninnu yo, wari b'u la, wari t'u la, dɔnnikɛbaaw ko haramu de don. Ni wari faral'u kan, haramu bɛ giriya. U tɛ bɛn mɔgɔw ka tulonkɛ kɛ n'o k'u jouer. Ah. Ah. Ok, nin ye min ɲininka ko jamana kɔnɔ karamɔgɔ ka ca, dɔw b'u danbe ka taa sunna yɛrɛ ma, an bɛ se ka u bɛɛ lamɛn wa? Ne bɛ min fɔ dɔrɔn, karamɔgɔ minnu bɛ sunna kan, alquran wa sunna ala fahamu salafu salih, a b'o karamɔgɔ minnu don o kan, a b'o olu de lamɛn. Karamɔgɔ o karamɔgɔ tɛ salafu ka taabolo kan, hali n'a b'a fɔ n ye sunna mɔgɔ ye, mais a ka sunna tɛ ala fahamu salafu salih, a tɛ salafu salih ka faamu kan, a yɛrɛ b'o dɔn, a kan'o lamɛn. Mais k'a fɔ ne de bɛ kɛrɛkɛyali kɛ, Suhemu y'o de fɔ. Hali a tun bɛ kuma u ka jamana ka karamɔgɔ kan ko karamɔgɔ ɲuman ka ca, mais ale tɛ se ka da don a la ko karisa don, karisa don. A kana taa don kataw la, a kana taa ɲina mɔgɔ dɔ kɔ min kan ka fɔ, a kana taa mɔgɔ dɔ fɔ min tun man ka fɔ. Wala ale kɔni bɛ min fɔ, karamɔgɔ ɲuman minnu bɛ kuranna kan ani sunna la fahamu salafu salih, mɔgɔw ka olu de ɲini u ka kalan fɛ. Ne fana ka kuma bɛ kɛ o de ye. Mais k'a fɔ ne bɛ jateli kɛ, a ye karisa lamɛn, a kana karisa lamɛn, n t'o kɛ. N bɛ siran kana bila kataw la. Donc minnu bɛ kuranna ni sunna kalan fahamu salafu salih, ni aw yɛrɛ b'o dɔn, a y'o lamɛn. Mɔgɔ minnu tɛ kuranna ni sunna kalan fahamu salafu salih, a k'a yɛrɛ kɔlɔsi olu ma. Ah. Bon, ko ni i y'i ka muso bila, o kɔfɛ e ko i bɛ segin ka i ka muso ta, i ka bangebaga ko i kan'a ta, e ye muso in to yen, n'i ka bangebaga fatura, a bɛ daga i k'a ta wa? Baasi t'a la, i k'a ta. In janna an yuqima hududallahi. Mais i ka muso min bila, n'i b'a fɛ ka sagi ka ta, Ala ko baasi t'a la dɛ, mais sarati min bɛ ni e ni muso bɛɛ y'a dɔn ka dankaniya n'a ye ko n'an sagira ka furu ɲɔgɔn ma, an bɛ se ka Ala ka danw sigi an ni ɲɔgɔn cɛ. Cɛ ka hakɛ min ye ne ka muso ko, n bɛ se k'a ka hakɛw d'a ma. E fana ka dankaniya b'i bolo, ni n sagira k'i ka muso in ta, a ka hakɛ minnu ni Ala y'u bilen kan, n bɛ se k'o kɛ. Ala ko ni nin dafara aw bolo, in janna an yuqima hududallahi fala junaha alayhima an yataraja. N'a yɛrɛ fula y'a dɔn, a dankaniyara ye ko a bɛ se ka Ala ka danw sigi ni ɲɔgɔn cɛ, Ala ko jurumu t'aw la, a ka segin ɲɔgɔn ma. Ah. Ah. Bon, ko misiri dɔ bɛ dila olu fɛ, bida de bɛ ko misiri in kɔnɔ, a bɛ daga i t'o jɛmɛ wa? Fɛn o fɛn misiri misiri ni u b'a jɔ, a bɛ bida mɔgɔw de bolo kan, bida de bɛ kɛ a kɔnɔ. Mɔgɔ kan'i dɔrɔmɛ dɔ la k'u bɛ o dɛmɛ. N'i y'o dɛmɛ, i ye bida de dɛmɛ, i ma sunna dɛmɛ. I b'i ka wari don misiri de la, misiri minnu ye sunna misiriw ye, ni ciden ka sunna bɛ k'u kɔnɔ, olu de dɛmɛ. Mais mɔgɔ kan'i ka wari don bida misiri dɛmɛli la. Sɛki Muhamadu bin Salih Usemini bɛ nin fɔ a ka kitabu dɔ kɔnɔ. A ko sunnamɔgɔw, ni se b'an ye yɛrɛ, n'an ma siran fitina yɛrɛ, bidiya misiri, bidiya misiri bɛ yɔrɔ o yɔrɔ, an kan ka fɛɛrɛ de kɛ ka bidiya misiriw ci k'u ka jama yɛlɛma sunna misiriw kɔnɔ. Maana n'an bɛ jamana kɔnɔ, fitina tɛ, mankan tɛ, bidiya misiri, misiri misiri bɛɛ, ni se b'an ye, an ka taa sunna misiri dɔ jɔ a kɛrɛfɛ pour ka mɔgɔw wele ka na sunna ma, mɔgɔw kana yɛlɛma sunna misiriw kɔnɔ. A ko sunna mɔgɔw kan k'o yɛrɛ de kɛ. Mais ni an bɛ siran fitina ɲɛ, o ɲɛ n'an bɛ jama minnu kɔ, i kana wari kɔni ta k'i b'a don bisira bidiya misiri jɔli la. Ah. Wa alaikum salam. Bon, ko an ye Ala ko suma sugu minnu fɔ, an ko subahanallahi tan, alihamdulilayi tan, Alahu akibaru tan, nin tan tan min filɛ nin ye, la ilaha illallah tɛ ninnu na. I y'a dɔn, a dɔw la la ilaha illallah bɛ fara kan, a dɔw la tɛ fara kan. Nin 30 min filɛ nin ye, la ilaha illallah tɛ nin na. Donc a dɔw bɛ yen, la ilaha illallah bɛ a la, mais ni min filɛ nin ye, subahanallahi tan, alihamdulilayi tan, Alahu akibaru tan, la ilaha illallah tɛ fara ale kan. Bon, ko dɔ ko ni ale bɛ sali de, n'ale bɛ sali, n'a y'a ɲɛ tugu ka sali de, a bɛ dusukunkalasi sɔrɔ. Nin ye setanɛ wasu wasu de ye. I ɲɛ de yɛlɛ k'i to sali la. Dɔnnikɛbaaw ko k'i to sali la k'i ɲɛ tugu, makaru de don. Donc min bɛ ale sɔrɔ nin ye, ko ale tɛ ala siranya sɔrɔ fo ni ɲɛ tugura de. Nin ye setanɛ wasu wasu de. A k'a gɛn ka bɔ a yɛrɛ la, a ka ɲɛ yɛlɛ ka to sali la. Ko a bɛ bɛn ka sali alimami nɔfɛ ko e to i ka so kɔnɔ, o tɛ bɛn i ye fo i ka na misiri de kɔnɔ. Ni misiri kɔni de fara, safaw tugu tugura ɲɔgɔn na fo i ka so da, e bɛ bɔ ka na fajiri la waati min, i ye safa sɔrɔ i ka da la, i bɛ se ka far'u kan i ka sali, ni safaw de tugura ɲɔgɔn na ka taa. Mais ni o tɛ, kɛnɛ bɛ e ni misiri cɛ, ko e bɛ sali misiri mikoro nɔfɛ, alimami nɔfɛ, i ma sali alimami nɔfɛ, i kelen ma sali, o tɛ sali sahalen ye. Bon, ko ni e ye mɔgɔ fo, a y'a tɛgɛ di ɲɔgɔn ma, tɛgɛ di kɔfɛ dɔw b'u tɛgɛ d'u disi la, lesiri tɛ nin na. A bɛ tɛgɛw de di ɲɔgɔn ma, mais tɛgɛ di kɔfɛ ko e b'i tɛgɛ da i disi kan, lesiri t'a la. Ou bien ko ni mɔgɔ bɛ duwawu kɛ ye ka to k'i ten gosi ko amina, ne kɔni m'o fana sɛbɛnlen ye. Ni duwawu bɛ fɔ dɔrɔn, i bɛ amina fɔ, mais k'a fɔ i b'i ten gosi, ma lesiri ye o la. Ah, waaleykum salaam. Ko mun? Bon, ko an balimamuso dɔ bɛ kɔfɛ, a ye ɲininkali kɛ ko ale ni mɔgɔ dɔ ye ɲɔgɔn dɔn haramu kan, haramu sira kan, ni Ala y'a kɛ ale tubira ka sunna faamu, a tubira, a bɔra o la. Mais ani min ye ɲɔgɔn dɔn haramu kan, o fatura, ko ale bɛ to ka sigo a la k'a ye, ko ale bɛ duwawu k'a ye. Ani fana ani dɔ tun bɛ ɲɔgɔn dɔn fana, o fana tun bɛ duwawu k'a ye. Ani dɔ ye ɲɔgɔn dɔn, tun b'a lakalan kuranna la, donc o fana a bɛ duwawu kɛ olu ye. Maana bɛ komi a ka ɲininkali, ani min tun b'a kalan kuranna la, n'o fana ye ɲɔgɔn dɔn ni haramu de ye wa? Kuranna kalanbaga in ni min y'a kalan ni, ko a bɛ se ka duwawu k'u ye wa? Ɔ, ko dɔ tun b'a kalan kuranna la, o kɔni ko jugu tun t'a n'o cɛ, o y'a karamɔgɔ da b'a kalan kuranna la, a bɛ se ka duwawu k'u ye wa? K'a fɔ parce que mun na? Ko parce que ko jugu de tun b'a ni ɲɔgɔn cɛ, o sara. Tant que e tubira, ni silama de don, ni silama de y'a tigi fana ye, ko jugu tun bɛ ni min cɛ, ni silama de y'a a tigi ye, silama duwawu bɛ k'a ye n'a fatura, duwawu bɛ kɛ silama ye n'a fatura. Laala Ala b'a kɛ, laala i b'a a yeli min kɛ sugo in na, ani ye alaga jugu min kɛ, o de don Ala b'a yir'i la pour i ka duwawu k'a ye. Tant que sunna faamu, Ala bɛ yafa ma cogo min. Donc baasi t'a kan, i bɛ yafa ma. An t'a fɔ i ka sugo ye o de, an ko laala, parce que ne tɛ sugo lakali. Ne bɛ min fɔ sogo sigokɛlaw ye, mun ni sogora ciden ko ni sogora, n'i sogora hɛrɛ de la, o bɔra Ala de fɛ. Mɔgɔ min tɛ hasiriya, a fɔ a ye. Mais a ko n'i sogora kojugu de la, juguma de la, a ko i ka wuli ka tanga ɲini fɛ, ka to kɛ i numan na, ka tanga ɲini Ala fɛ, a k'i kisi sɛtanɛ tɔɔrɔ ma ni sogo jugu in tɔɔrɔ. I ye sogo jugu in ye k'i to i kinin kɛrɛ de kan, n'i ye duwawu in kɛ siɲɛ saba, i bɛ da i numan kɛrɛ kan. I ye sogo jugu ye k'i to numan kɛrɛ de kan, n'i ye duwawu in kɛ siɲɛ saba i numan la, i bɛ da i kinin kɛrɛ kan. Kana baro fɔ mɔgɔ si ye, kana baro bɔ mɔgɔ si ye, a t'i tɔɔrɔ. Donc ne bɛ min fɔ o de la sogoko la. Mais min ye duwawu in kɔni ye, a bɛ se ka duwawu k'u ye tant que a sara silamɛya de kan. Duwawu bɛ kɛ silama su bɛɛ ye, a fasigi n'a fasigibali ye, duwawu bɛ kɛ silama su bɛɛ ye, Ala bɛ yafa u ma cogo min, baasi t'o la. I wasalen nan tane kan. Bon, ko ni ale ye sali fana, ko ale bɛ sali 13h30, ko ni dɔw fana bɛ sali 14h, a bɛ taa sali u nɔfɛ, o bɛ cogo di? N'a y'a sɔrɔ 13h30, a b'a kɛ jama de la, jama misiri la, ni jama de bɛ sali 14h30, ka dabɔ a kama k'a kɛ n ka laada ye, ni ninnu fana bɛ taa sali, n bɛ t'o fara u kan, lesiri t'o la diinɛ la, o ye bidiya de. Tant que e salira dɔrɔn 13h30, salira misiri de jama de nɔfɛ, o ye wasa, o y'a bannen. Mais k'a k'i ka laada ye, e na sali 13h30, 14h na taara fara ninnu kan, lesiri t'o la diinɛ la, o tɛ bɛn i ye. Ciden ko de, ni mɔgɔ min salira jama misiri dɔ la, ou bien e salira e kelen, i y'i ka farida sali, i taara ci de la misiri wɛrɛ la, i ye mɔgɔw sɔrɔ u bɛ sali la, ciden ko i kana sigi k'u lajɛ, far'u kan. I ye fɔlɔ min sali, o y'i ka farida ye, i bɛ filanan min sali ninnu nɔfɛ, o bɛ k'i ma nafila ye. O ye de, a ma dabɔ a kama. E y'i ka farida sali misiri dɔ la, i taara ci la misiri wɛrɛ la, i y'u sɔrɔ o fana bɛ jama sali la, i kana sigi k'u lajɛ, i bɛ far'u kan. Fɔlɔ min salira, o y'i ma farida ye, filanan ye nafila ye. Mais ka to ka dabɔ a kama k'a k'i ka laada ye, delila t'o la. Aleykum salam. Han? Mame. Ah. N t'a kɛ k'a ka kuma laban dɛmɛ quoi. Bon, ko ni e ye mɔgɔ ka sɛbɛn ta k'a dogo a la, n'a ye kuma lankolon fɔ i ye. Ah. Donc, a tɛ daga i k'a ka sɛbɛn dogo. Parce que an y'o de fɔ, ciden ko man ra'a minkum munkara falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati' bi lisani fa in lam yastati' fa bi qalbihi wa dhalika ad'aful iman. A ko n'a ye ko kɔnɛ ɲɛ, a y'a yɛlɛma n'a bolo ye. Dɔnnikɛbaaw ko yɛlɛma bolo, o ye faamaw de ta ye. Ou bien n bɛ n ka du kɔnɔ, n ka du mara bɛ n bolo, Ala kuta fɛn dɔ bɛ n ka den de bolo, i bɛ se ka sama ka bɔ sa la. N'i ye maralikɛla yɔrɔ dɔ la, i ye yɔrɔ dɔ ɲɛmaa ye, e bɛ se ka yɛlɛmali kɛ ni bolo ye. Bon, ciden ko ni e tɛ ɲɛmaa yɔrɔ la, n'i bɛ se ka yɛlɛmali kɛ ni bolo ye, a fɔ ni da ye. Donc mɔgɔ wɛrɛ, ni e ye sɛbɛn min ye a bolo, e t'a fa ye, e t'a marabaga ye, e tɛ faama ye, kana to ko i bɛ mɔgɔ ka sɛbɛn bɔsi a la ou bien ka taa dogo. O bɛ na ni fitinɛ ni balawu de ye. O bɛ na ni fitinɛ ni balawu de ye. Kan'o kɛ. E kan ka min kɛ, a bilasira, i ka kɔnɔnja de k'a ye. Sɛbɛn to yen, sɛbɛn man ɲi, sɛbɛn bila. N'a y'a faamu fule, n'a ma faamu, mais kana to ka mɔgɔ ka sɛbɛn ta ko i b'o dogo, o bɛ na ni balawu ni fitinɛ ye. E tɛ faama ye, donc kana o kɛ. U bɛ min fɔ ko Hujefata ye sɛbɛn tigɛ ka bɔ mɔgɔ la, nin ye yala mɔgɔ ni ciden ka sɛbɛn ye kelen ye wa? Ani fana sɛbɛnw tile ani anw ta ye kelen ye wa? Donc mɔgɔ kana olu ta ko i b'o kɛ dɛlɛla ye. E tɛ faama ye, e t'i ka du ka dutigi ye, kana to ka mɔgɔw ka sɛbɛn ta ka dogo, o bɛ na ni balawu ni fitinɛ ni kɛlɛ de. Donc kana ɲɔgɔnna kɛ. E ta ye mun ye, n'i y'a a ye mɔgɔ min na a ko nandiya, donc i ka bilasira. N'a y'a faamu fɔlɔ, n'a ma faamu, i y'i ta kɛ. Donc tant que i y'a ka sɛbɛn dogo, n'a nana ka kuma lankolon ni kuma jugu fɔ i ye, e kana jaabi n'a bɛ don balawu la dɛ, parce que e de ye kojugu k'a la. Ni ale ye kuma lankolon f'i ye, i b'o muɲu de, i bɛ sabali a kɔrɔ de k'a muɲu de, kana kɛ fitina ye. Donc an bɛ min fɔ yɛrɛ, a ka sɛbɛn dogobaga t'i ye, kana a ka sɛbɛn dogo. E ta ye mun ye, Ala ko sɔsɔlaw tɔ, a fɔ ni i nɛn de. Ciden ko hali ni nɛn yɛrɛ tɛ se ka min fɔ, n'a bɛ kɛ fitina ni balo ni jolibɔ ye, a fɔ i dusukun na. A ka sɛbɛn ko i dusukun na dɔrɔn, sɛbɛn b'a la, mais a man di i dusukun na. Donc min ye ka ala munkaru ka ayiwa fɛn kɔnɛ ka nankariya, a bɛ taa ni marahala de la. An ka ninnu fana kɔlɔsi ko kɔnɛ nankariyali la. Parce que ko kɔnnen ka nankariya marahala damadɔ b'a la. A fɔlɔ, ni e yɛrɛ y'a dɔn nin ko kɔnnen in filɛ, ni n y'a bali a bɛ bɔ yen pewu, ni n y'a bali a bɛ taa, ko kɔnnen in bɛ taa, a bɛ bɔ yen pewu, i bɛ ko kɔnnen bali nin na. Ah, ou bien ni n ye ko kɔnnen in bali, a ɲɔgɔnna ko kɔnnen bɛ na, i bɛ istihadu kɛ a la. Min bɛ na ani min bɛ bali, i bɛ u fila bila ɲɔgɔn kɔrɔ, k'u masalaha bila ɲɔgɔn kɔrɔ. Masalaha bɛ min na o fila la, i b'o kɛ. Sabanan, ni n ye nin ko kɔnnen nankariya, ko kɔnnen wɛrɛ de bɛ na bila a nɔ la min ka jugu n'a ye, donc o ko kɔnnen in to yen, kan'o bali dɛ. Ni n ye nin ko kɔnnen bali, ko kɔnnen wɛrɛ bɛ na min ka jugu ni nin ye, o to yen. Masala, ni n ye nin sɛbɛn dogo a la, n'a nana kɛlɛ bɛ wuli, fitina bɛ wuli, fo jolibɔn bɛ bɔ a la, o ye ko kɔnnen wɛrɛ de min ka jugu sɛbɛn ye. Donc o de y'a to Sheikhul Islam Bun Taymiya, don dɔ la, Tatari a n'a ka kalandenw nana, Tatari n'a ka jama la, u bɛ dolo min dugu dɔ da fɛ. Bun Taymiya tɛmɛna, kalanden ko ko a b'u bali, Bun Taymiya k'u to yen. U tɛmɛna, ko Bun Taymiya ma ko e ma deli ka nin kɛ dɛ, an kana mɔgɔw la, u bɛ ko kɔnnen na, an b'u bali, an ko an b'u bali, an k'u to yen. A ko ɔhɔn, a ko minnu filɛ, u filɛ u ka dolo min min na, u filɛ silama dugu dɔ de da la. N'an y'u bali nin dolo min na sisan, u bɛ dugu min da la, u bɛ don dugu in kɔnɔ k'a ka mɔgɔ bɛɛ faga k'u ka nafolo ta. Donc an ka tɛmɛ u kan k'u to u ka dolo min na, u ka sogola n'o ye, silamɛw ka kisi u ma. Donc nin ka kɔlɔsi ko kɔnnen nankariyali la. Ah. Bon, ni ɲininkali min filɛ nin ye, ko wo kelenni ko ye tiɲɛ ye, n'a ye tiɲɛ, nafa bɛ silamɛw kan, Allahu alam. Ni ɲininkali sugu a nafa ka dɔgɔ ne kan. Donc mɔgɔ minnu b'o ko sugu dɔ, wo kelenni bɛɛ b'a wo kelenni tɛ, a bɛ t'olu ɲininka o la. Ah. Ɔ, ko dɔ de don ko a ko dɔ bɛ musirikiya baaraw de kɛ, mais ale ka denmuso diyara a tigi ye, a y'ale ka denmuso ɲini, ale ko ko ale k'a ka denmuso d'a ma k'a to musirikiya in na. Ko a ko a ka denmuso in di ale ma, n'a y'a furu a bɛ tuubi. O bɛ kɛ cogo di? Ka n'i denmuso d'a ma, a bɛ tuubi de fɔlɔ, a ka tuubi de fɔlɔ, k'a ka tuubu ɲɛ. Ni o ɲana wagati min, i y'a ye a tuubura, a y'a ka tuubu ɲɛ, i bɛ se k'i ka denmuso d'a ma. Ni ale ma tuubi, ko i k'i ka denmuso d'a ma, n bɛ tuubi, ka n'i denmuso d'a ma, a tɛ daga ka d'a ma musirikiya in kan. A bɛ tuubi ka bɔ musirikiya in de la fɔlɔ. Ah. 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 N'i nana. Bon, ni e nana misiri la k'a sɔrɔ i ma i ka sun tigɛ, ni fitiri kɔni tile kɔni binna o, i bɛ misiri la, i tɛ misiri la, sani i ka sali, i ka sun tigɛ de fɔlɔ, o kɔfɛ i bɛ fitiri sali. Ah. Bon, ko misiri la nali, ko a ma daga muso ye, komi n'a nana cɛ bɛ baraji min sɔrɔ, a b'a sɔrɔ ban. A kana fɔ ten ko a ma ladaga ye, o kana fɔ ten, a ma wajibiya kan de. Misiri nali dagara muso ye, an ko a ma wajibiya kan de. Ciden ko la tamnau ima allahi masajid allahi wali yakhrujna tafilat. A ko a kana Ala ka jɔnmusow bali n'u k'u bɛna sali misiri la, mais n'u bɛna u ka sutura kɛ, u ni kasajalan kana na. Donc ale ka ɲininkali, n'u nana cɛw bɛ baraji min sɔrɔ jama sali, u b'a sɔrɔ wa? U b'a sɔrɔ kɛ. Wala ciden ko a ye jama sali baraji min fɔ, ni muso nana misiri kɔnɔ, i b'o baraji sɔrɔ komi cɛ bɛ baraji sɔrɔ cogo min. Mais o ko a ma wajibi kan de, mais ni i nana, baraji min bɛ sɔrɔ jama sali la, i b'o sɔrɔ. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.